Fari alika fari flage Jawra nsoma man skuma ko ni kadi galabuka kenen ay bi galabuka kenen interge do fana be o fana to ko Ali woy police chef du personnel Ali Doumbia o de fata Ali Doumbia de ko fatay hon Badra Sadia mpamuru tigi rijal sadaqu ma akhadu Allah alayhi aywa Sizangoni be katani nyoromi wa minhum ma qada nahbahu wa minhum man yantazir ya Allah wa ma badalu tabdila su alay nun chebanu kunsanu Ali ko rijal ala ko chewdu wi layru munun ta alayi ya basrafe tabarikala Jawra yen senatelia yen dalatelia Jawra ni ma on de ye ko tan ambe ka mawdeme an kunnafonidilaw an b'a sɛbɛn an bɛ kuma an bɛ jaw ta ni gɛlɛya bɛ mun kan ka journaliste wele ni gɛlɛya bɛ mun kan ka journaliste wele Jawara an ka 200,000 a san 8 ye ɲinan ye dɔrɔmɛ 1 ma di kunnafonidilaw ma et de la presse an t'an yɛrɛ dɛmɛ ni mɔgɔ t'an dɛmɛ an t'an yɛrɛ dɛmɛ anw de dun bɛ mɔgɔw dɛmɛ su ni tile sanga ni waati ka journaliste wele filɛ ni galama cira ɲɔgɔn na ka journaliste wele minnu b'a sɛbɛn minnu bɛ jata minnu bɛ kuma nka an kun ko mɔgɔ si t'anw dɛmɛ la 200 millions tɔn san 7 san 8 filɛ ɲɛ aide à la presse ma di maa si ti kala don i ɲin na k'a fɔ journaliste sɛgɛnnen don an ka wari d'u ma k'u ka yɔrɔ peinture an ka yɔrɔ d'u ma ka climatiseur don u ka yɔrɔ la maison de la presse filɛ nin ye dɛ an ka salle de conférence ba n'i donna yen i b'a fɔ ko i ye siyofa ji ta k'a bɔn i kan climatiseur tɛ yen ventilo a fanga ka dɔgɔ a fanga ka dɔgɔ Jawara an ka salle de conférence n'i taara i b'a fɔ ko ayi maa si t'an dɛmɛ commerçant si t'a fɔ n ka taa climatiseur 1 di maison de la presse la waritigi si t'a fɔ n ka taa ventilo 2 di maison de la presse la nka bɛɛ de ko ko journaliste ni kungo b'anw da la mɔgɔ si t'i ɲɛsin anw ma kosɛbɛ aw fana kɛra pompier ye o pompier pin pompin ka taa mɔgɔw ka tasuma faga ka sɔrɔ tasuma b'i yɛrɛ fɛ Jawra an ka kan yɛrɛ komi e ni mɔgɔ ninnu ka di o jɔn sɔrɔsiw kɛ n burankɛ i ka kuma ye tiɲɛ ye Asimi Jibuntu ye 51 sɔrɔ a la climatiseur 4 di maison de la presse ma sa bɛ se k'o kɛ di an fana n'o ka kan sa e kumakan anw de b'a lase kosɛbɛ jaw kumakan anw de b'a lase Sogɛli yɛrɛ bɛ se k'a kɛ bi Sogɛli anw de bɛ Sogɛli anw tun bɛ condition mun na Sogɛli b'o dɔn a b'a dɔn place de l'indépendance la an tun ye ɲɔgɔn teri ye climatiseur tɛ maison de la presse la a ye taa an ka salle de conférence kɔnɔ aw ka taa climatiseur 3 4 bila yen commerçant anw de bɛ aw kungo fɔ commerçant jumɛn de bɛ se ka hinɛ journaliste la ka taa climatiseur 4 don anw ka salle de conférence kɔnɔ fan bɛ maloya n'a ye ni Mawudi jama kɔni n'an ye minute 30 kɛ dɔrɔn bɛɛ bɛ wɔsi fiɲɛ tɛ don climatiseur si man ɲi o tuma anw bɛ fara ka Banjugu Dante k'a dɛmɛ ni maa t'an dɛmɛ an b'a yɛrɛ dɛmɛ o kɔni o ye wajibi ye maa ka sira t'anw na fo ni kungo b'u da la il faut appeler les journalistes il faut appeler la presse écrite il faut appeler 10 radio il faut appeler 10 télévision mais kungo bɛ anw journaliste anw kunnafonidilaw da la an ka salle de conférence fiɲɛ tɛ don climatiseur man ɲi ventilo man ɲi commerçant si tɛ yen mun bɛ se ka kari ka taa climatiseur don maison de la presse kɔnɔ Jawara tiɲɛ tɛ an tɛ Banjugu Dante an t'a dɛmɛ an t'a dɛmɛ mais Banjugu dɛmɛli y'an yɛrɛ dɛmɛli de ye an yɛrɛ dɛmɛ n ko bɛɛ kɔni fɔ n k'an ka Banjugu an ka fara Banjugu Dante kan k'an yɛrɛ dɛmɛ an yɛrɛ kungo jɔn b'anw dɛmɛ an kungo la o waritigi tɛ yen mun bɛ se k'anw dɛmɛ an kungo la nka ni waritigiw ni kungo y'u sɔrɔ ko il faut appeler la presse kosɛbɛ ala Jawara anw de b'a bɛɛ fɔ anw de b'a bɛɛ fɔ nin commerçant in bɛ tan dɛ nin ka nin yɔrɔ kɛra an bɛ nin fɛn ta dɛ ala anw filɛ nin ye sumayalikɛla tɛ an ka salle de conférence kɔnɔ maison de la presse la jɔn de bɛ anw dɛmɛ a ye Banjugu Dante wele dɔrɔn k'a fɔ a ye climatiseur 10 bɛ n bolo na an bɛ taa n'a ye an bɛ taa don aw ka yɔrɔ la n k'i k'a fɔ i burankɛ ye a fɔ i burankɛ ye Asima ko siga b'a bolo
a tiɲɛ la lala ka cɛ ko in mɛ min f'i ye tiɲɛ la kunun ko fɛn tun tɛ sara la koyi non nka bi a da bɛ ko in ɲɛ ma non tiɲɛ la ko in juru b'a bolo tiɲɛ yɛrɛ la an denmuso taa se i burankɛ ma tiɲɛ la i k'a fɔ a ye Ibrahima ko kunnafonidilaw bɛ degun kɔnɔ bi an bɛ a ci lase an bɛ ci lase maa min ma i b'a dɔn an b'a fɔ Bajalo colonel Bajalo a ka robinet dingɛ senna in mun bɛ ji butu di mɔgɔ ma colonel Bajalo i b'a dɔn wa Bajalo an muso don ne tɛ Bajalo dɔn ne bɛ Lala de dɔn Lala de ye ne denmuso ye an muso don Bajalo y'an muso de e yɛrɛ fana bɛ se ka ci lase an bɛ se ka ci lase nka nin sugu fana fɔlen i muso ɲɛna an bɛ se ka ci lase Jawara ka ko don commandant Baba Cissé Baba Cissé ko conseil spécial ya Baba Cissé mun tun bɛ sécurité la o tiɲɛ ale fana tɛ yan a tɛ Asimu kɛrɛfɛ yan e ka kuma a bɛ nin mɛn o n bɛ k'o de fɔ Baba Cissé commandant an ka climatiseur tɛ maison de la presse la a tulo b'a la Bajalo Touré ji di mɔgɔw ma a fɔ Asimu ye ko climatiseur tɛ maison de la presse la ko futeni bɛ ɲini k'an faga a tulo b'a la a y'a mɛn n fana ma dɔ kɛ i ye dɔ kɛ yɔrɔ ma dɔ kɛ i ye dɔ kɛ an ka fara Banjugu kan an yɛrɛ dɛmɛ an tɛ ka Banjugu dɛmɛ an bɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ n'i ye duga ye su kan kana fɔ ko bɔ su kan a fɔ bɔ an su kan an bɛ ka Banjugu dante an bɛ ka fara kan de k'a dɛmɛ funteni bɛ anw ka salle de conférence kɔnɔ Jawara ko waritigi karilen tɛ Bamakɔ ou bien u ta anw journaliste u t'a ɲuman fɛ caman bɛ yan a bɛ sɔrɔ u t'a kalama a tɛ mɛn bi yan a tɛ mɛn sɔgɔmada in na an bɛna fɔ dɔw ye a tɛ mɛn wa an bɛna fɔ dɔw ye ayi n'a tɛ mɛn bi ni olu y'a mɛn sisan sini bɛɛ climatiseur bɛ na u bɛ taa climatiseur don an ka salle de conférence kɔnɔ a 3 n'a 4 olu cɛw bɛ yan dɛ hali n'a kɛra 5 ye a commerçant bɛ yan e ka kuma mɛnna o tabarikala kuma mɛnna commandant Baba Cissé Asimu ka conseil spécial a y'a fɔ n burankɛ ye an k'a fɔ Lala yɛrɛ an k'a fɔ Asimu muso yɛrɛ an denmuso yɛrɛ Lala an ka climatiseur maison de la presse la a fɔ i cɛ a bɛ ji di mɔgɔ ma o ka ɲi i diɲɛ dɔn i den de ye Lala ye yan n denmuso de ye Lala ye Lala Jalo e fana i ka balimaya in kunnawula ka jan kuma dɔw la dɛ bon o tɛ Lala bɔ ne den ya la dɛ i b'o ɲɛɲini i tɛ nin bɛ sɔrɔ dɛ Jalo bɛɛ ma kɛ e balima ye o bɛ ɲɛ cogo di anw Jalolakaw anw bɛɛ balima Jalo Sénégal Guinée Niger Haute Volta Burkina Somalie a bɛɛ kelen Jalo jeri Niger a bɛɛ Jalo jeri marhaba Jalo minnu bɛ yen fɛ o Cameroun yan fɛnw fɛ o an n'olu ye kelen wa fu Goto ina Goto Aba Goto ina Goto Baba Goto Wasolondu a bɛɛ Jalo ni Sidibe Masina a bɛɛ Futa Toro a bɛɛ Jalo jeri marhaba Jawara ni y'an dontɔ ye dɔnkili kɛnɛ Jawara kosɛbɛ Jawara ni donkan in nin ye anw yɛrɛ ka donkan di kosɛbɛ ni maa t'an fɔ an k'an yɛrɛ fɔ yalasa an ka se ka lamɛn anw kunnafonidilaw maaw ka fɛɛrɛ kɛ minnu kinibolo ka jan nafolotigiw u ka maison de la presse lajɛ ni dunanw nana ka taa an yɛrɛ bolo an tɛ maloya mais ni an kɛrɛfɛ dugu la journaliste dɔw nana a bɛ kɛ maloya kumasulu don o tuma an ka fara Banjugu Dante kan an ba nin ye yɛrɛ ye baara de kosɛbɛ o tuma bi nin y'an donkan ye an bɛ donkan ko maa man kan k'i waso tuma bɛɛ mais tuma dɔ an yɛrɛ ka waso kosɛbɛ bi an yɛrɛ ka kɛnɛ maison de la presse climatiseur ko maaw ka wuli k'an fana dɛmɛ sa bi nin y'an donkan ye Jawara a bisimila radio tɛ kuma bi n'aw ma na Jawara bi an donkan i Jawara busele denbaya an ba y'a kɛ an fa ta ye dɛ journal Musa Traoré kɛ kosɛbɛ ko salamu alaikum ko président ko ni sɔgɔma ko marhabu siyala busele ala ka hinɛ la amin rabbi ka dayɔrɔ suma amin Jawara bi ntɛnɛndonya in na septembre kalo tile 27 san 2021 gafe fɛn o fɛn bɔra bɛɛ da tura ministre ɲɛma Shogel Kokala Maïga a bɛ l'américain fɛ yen a bɛ yɔrɔ min o ye Nations Unies ye diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bɛ tɔnba min na jɛkuluba min na n'a bɛ fɔ o ma ko Nations Unies o daga yɔrɔba a bɛ yen de an y'a kɔlɔsi kabiri dɔgɔkun daminɛna dɔgɔkun don in fo kana bila bi ntɛnɛn in na jamana ɲɛmaw bɛ ka tɛmɛ dɔrɔn jamana ɲɛmaw bɛ ka tɛmɛ nka premier ministre ka tɛmɛ n'o ye ministre ɲɛma ye nin sen t'a la u ka nin ta ko 76 Shogel yɛrɛ wa a yɛrɛ kɛnɛ kan
a ye jamana kunnawolo kuma caman fɔ de Jawara a ye da don an ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya a ye da don la Wagner a ye da don la k'a ye kumakan gɛlɛnw fɔ dɛ a kumaba jumɛn b'e bolo n'i ye an ka minisiri ɲɛma a yɛrɛ ka cakɛmuraso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ primature di Mali olu ye kunnafoni dɔw forobaya ka kɛɲɛ ni dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga a ka taali ye l'Américain fɛ yen min ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen minnu bɛ kɛ diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba fɛ nin ye a ta ko 76 ye komi e yɛrɛ a fɔ cogoya min na ka da waati yɛrɛ na cogoya kama kuma ninnu janyana kosɛbɛ nafa b'a la fana nafaw ka bon sabu wɔfɔ ninnu n'i y'a ta bakurubaya la i b'a ye k'a fɔ Sokɛli taara kuma ni malidenw ka hakilinaw n'u ka kuntilenna ye kuma minnu bɛ fɔ kare kɔnɔ kuma minnu bɛ fɔ bugudaw la gɛrɛnw na kuma minnu bɛ fɔ gɛrɛnw kɔnɔ ani bureau kɔnɔ amina ko minnu bɛ jamana kɔnɔ denw na a taara o de ta ka t'u da tabali sanfɛ diɲɛmaa ɲɛkɔrɔ ɔ ka dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga a ye kɔrɔfɔ ta waati min na a ye foli ta ka ɲɛsin nin kɛnɛ in n'o ye assemblée générale min sigira tako 76 na o ɲɛmaa min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye foli ta ka ɲɛsin olu ma ka foli ta ka ɲɛsin jamanakuntigi minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani gouvernement minisiri minnu bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na a ye foli ta ka ɲɛsin olu ma o kɔfɛ min ye kolatigɛba min bɛ yen Nations Unies yɛrɛ kɔnɔna na a ye foli ta ka ɲɛsin o ma cɛ ni muso minnu bɛ yen a ye foli ta ka ɲɛsin o ma o bɛɛ kɔfɛ sa yanni a ka don a ka kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ye malidenw ka folikan ta ka ɲɛsin diɲɛmaaw ma minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani jamana ɲɛmaa bɛ min bolo bi n'o ye colonel Assimi Goïta a y'o fana ka foli ta ka ɲɛsin maa kɔfɔlen minnu sigilen bɛ kɛnɛ kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ malidenw ni jamanakuntigi ka foli b'u ye o kɔfɛ a ye bonyamasegin ta ka ɲɛsin maa min ni ale sugandila ka bɛn ni lajɛba in tako 76 ka kɛ a ɲɛmaa ye a ye foli ta ka ɲɛsin o ma yanni ka kɔn ale nali ye a ye foli ta ka ɲɛsin min ye Turki ka den dɔ ye ale de tun bɛ a ɲɛmaa na Tango tako 75 la n'o ye Volkan Bozkir a ye foli ta ka ɲɛsin o fana ma min ye Nations Unies a kolatigɛba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ secrétaire général de la Nations Unies n'o ye Antonio Guterres a ye foli ta ka ɲɛsin o ma ka tila ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin a ma sabu ale bɛ wulikajɔ min na bi Mali gɛlɛya kɔnɔna na nin tɔn in kɔnɔ a ye o foli ta ka ɲɛsin a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko nin sigi n'i ye jateminɛ kɛ a sigilen bɛ jigiya de kan u bɛ fɛn min wele k'a fɔ espoir diɲɛ ka ɲɛtaa jigiya kura min bɛna ta ka ɲɛsin a ma n'i ye jateminɛ kɛ sigi in bɛ ka kɛ o de sanfɛ ka se ka o jigiya kura ko o yakubaya k'a don ba la ka ɲɛsin fɛn ma fɛn min ni bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o ye coronavirus ye a kɛlen don ka diɲɛmaa bɛɛ gan a kamana na a ye a yira k'a fɔ nin jigiya kura in i bɛna kɛ kotigiyaw de bolo mɔgɔ minnu bɛna wuli ka jɔ kɛ bɛn ani keleya kɔnɔ ka se ka nin jigiya kura in ka a waleya sabu n'i ye jateminɛ kɛ dunuya yɛrɛ kɔnɔ bi min ye lakanabaliyako ye min ye adamadenw ka hakɛw ye olu kɔni bɛnnen don galama la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Sahel duguw ye cɛfuga jamana minnu bɛ yen bi gɛlɛyaw caman sɔrɔlen bɛ olu kɔnɔna na olu yɛrɛ kelen don yɔrɔ ye bi i b'a fɔ ko port donda maa mafatigi jɛkulu olu minnu bɛ ka bɔ diɲɛ yɔrɔw la bi u bɛ ka na don Sahel kɔnɔ i n'a fɔ ko kɔgɔjida bɛ cogoya min na a ye a yira k'a fɔ ni hakilina min talen filɛ nin ye diɲɛ sɛnɛkɛla ni tɔn b'a bolo Mali kɔni bɛ a sinsin wa u b'a a sabati kosɛbɛ a ko a diyalen bɛ bɛɛ ye bi k'a ye k'a fɔ Mali ani cɛncɛnfuga jamanaw olu bɛ lahala min na bi diɲɛ kɔnɔ n'o o de ye k'a fɔ marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen olu kɛlen don ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin Mali ni cɛncɛnfuga jamanaw ma damatɛmɛ waleya la ani dansago waleya la o kɔni diyalen bɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ bi wa a ko nin baara in ani sisan cɛ a bɛ san 10 bɔɲɔgɔnko bɔ bi Mali bɛ nin gɛlɛya kɔnɔna na a ko n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o ye coronavirus ye o kɔni kɛra sababu ye ka sɔrɔ nasiraw caman kɔni datugu wa a kɛra gɛlɛyaba ye Mali kɔnɔna na maliyɛnw olu ye gɛlɛya min sɔrɔ a la jamana ka dɔgɔ dunuya kɔnɔ ani an dafɛduguw ka dɔgɔ diinɛ kɔnɔ minnu ye nin gɛlɛya ɲɔgɔn sɔrɔ bana nana fara lakanabaliya ani maafagaw kan o kɛra gɛlɛyaba ye bi adamadenya yɛrɛ ka hakɛ a sɔrɔli kɔnɔna na a ko o kɔnɔna na sa min ye malidenw ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min nana wuli fɛn na u bɛ fɛn min wele faransikan na ko soulèvement populaire a nana wuli o la o kɔnɔna na sa malidenw u ye sugandili kɛ u yɛrɛ ka jamana tacogo ɲumanw na ka na jamana don
fangala tɛmɛ fanga kɔnɔ komi an bɛ waati min na sisan kɛra sababu ye fanga kɔni a n'u bɛ ka taa o sira fɛ wa a ko a bɛ min pereperelatigɛ fana di ale ye Choguel Kokala Mayiga bonya taara ka d'a ma ka kɛɲɛ ni juin kalo o tile 11 san 2021 min ye jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale ka danaya kɔnɔ a ko ale kɔni ye a ka gouvernement sigi wa gouvernement in ma bɛ se k'a fɔ jamana kɔnɔden fan caman y'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na caman ka maaw sɔrɔla a kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ u bɛ fɛn min wele k'a fɔ force vive de la nation olu caman tun bɛ a kɔnɔ wa hali ni ye jateminɛ kɛ min ye marifatigijɛkulu minnu tun ye kɛlɛ ta ka ɲɛsin Mali gouvernement ma ni olu yɛrɛ kɛra maa ye maa minnu ye bɛnkan sɛbɛn bolonɔbila kɛ o bɛɛ y'i yɛrɛ a kɔnɔ n'u b'a wele k'a fɔ accord d'Alger olu bɛɛ y'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na a ma i da tu Faransi la dɛ a y'i da don Faransi la hali bi Choguel ka kumaw la a ko o gouvernement sigili ko olu nana wolo fɛn na fɛn min ni u nana plan d'action gouvernemental u nana o sigi sen kan ka taa yira uti kalo tile 2 min ye CNT maaw ye ka taa yira olu la olu fana sɔnna ka yamara di Choguel Kokala Mayiga ma a ye hakilina minnu fɔ jamana mara taabolo kan baara bɛ bolo ka boli cogoya min na jamana dira ma ka taa o sira fɛ a y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la baaraba minnu bɛ yen a tɛ taa musakaw kɔ a musakaw ka girin kosɛbɛ wa a nana a yira diɲɛmaw la k'a fɔ ale kɔni taara nin baaraba minnu yira a sigisigida n'i y'a jateminɛ a bɛ boli sigisigida 4 ɲɔgɔn kan a fɔlɔ o de ye k'a fɔ min ye lakanako ye o de ye laɲini fɔlɔfɔlɔ ye fɔlɔ fɛn min wele k'a fɔ ko priorité o de ye laɲini ye sabu maliden fan caman olu ka laɲini ye min ye bi ka se ka lakana sabati sigiyɔrɔw la yɔrɔ bɛɛ u tɛ foyi ɲini jamana faamaw fɛ ni lakanako tɛ maaw ka bɛn ka sigi ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la o de ye malidenw ka hakilina ye bi bɛɛ ka lafiya a ko tiɲɛ don n'i ye Mali cɛfini tabaw jateminɛ n bɛ fɛn wele k'a fɔ fama olu bɛ wulikajɔw la bi wa an dɛmɛbaajɛkulu minnu bɛ yen n'o ye jamana wɛrɛ maaw ye olu fana bɛ wulikajɔw la a ko a yɛrɛ b'i to nin kɛnɛ kan ka foli ni tasibila ta ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma siga kɔni t'a la banbanci olu bɛ wulikajɔ la ka babaliw ta ka ɲɛsin an ka faso ma ani faso kɔnɔdenw ma nka o n'a ta bɛɛ an ka cɛfini tabaw fana bɛ k'u sɔn ani an dɛmɛbaajɛkulu ka wulikajɔ kɛ nin maa kofɔlen ninnu fɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na a ko hakililajigila n'i ye tali kɛ min ye marisi kalo san 2012 ka na se bi ma septembre kalo tile 25 san 2021 a ko a b'a ka kuma ta ka ɲɛsin maaba minnu bɛ nin kɛnɛ in yɛrɛ kɔnɔna na Mali lahalaw bɛ cogoya min na ka se k'i da don a la k'a ɲɛfɔ Mali bɛ gɛlɛya de kɔnɔ bi sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na Mali gɛlɛya bɛ ka yakubaya de hali n'a sɔrɔla ka fɔ dɛmɛbaw bɛ Mali la olu bɛ wulikajɔ la sanga ani waati nka o n'a ta bɛɛ Mali gɛlɛya Mali kɛlɛ Mali maafa olu bɛ ka yakubaya sanga ani waati bɛɛ lajɛlen a ko a bɛ hakililajigi kɛ min ye opération minnu bɛ yan nɔ o dɔ ye ONU ye ni ministre bi i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ o dɔ ye Faransi ye waati fɔlɔ la Serval de tun bɛ yen olu nana ka na Mali dɛmɛ u ka kɛlɛ la o kɔfɛ a nana yɛlɛma ka kɛ Barkani ye an bɛ waati min na ko sisan Union européenne bɛ yan nɔ olu ka kulu togo la o tɔgɔ ko force Takuba nin bɛɛ kɔfɛ min ye G5 Sahel ye o fana faralen bɛ jamana kɛlɛkɛcɛw kan ka se ka nin gɛlɛya ninnu wuli mais o n'a ta bɛɛ san ani waati Mali gɛlɛya a bɛ ka yakubaya de ka taa fɛ Mali dugukolow a bɛ ka bɔ Mali bolo dɔɔni dɔɔni Mali faamaw bɛ ka dɛsɛ ka Mali dugukolo yɛrɛ a lakana ka kɛɲɛ ni banbanci tigilamɔgɔw olu ka wulikajɔ nasiraw ye a kɛra sababu ye min ye adamadenw ka hakɛw ye olu bɛ ka buruja bi min ye dumunikow ye a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye maaw bolo bi min ye hari u bɛ fɛn min wele ka fɔ les services sociaux de base nin ye fɛnw ye bi fɛn minnu ni jamana kɔnɔdenw mako b'a la mais olu si tɛ ka se ka sɔrɔ bi sabu gɛlɛya minnu bɛ yen bi n'o ye lakanabaliya ye a kɛra sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen don galama la wa o bɛɛ kɔfɛ min ye fanga yɛrɛ ka cɛfiriw ye fanga ka lasigidenw olu fana kɛra fɛn ye fɛn min ni olu sirannen bɛ bi ka taa sigi nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka da lakanabaliya olu yɛrɛ nasira fɛ a ko nin kɛnɛ in kan a bɛ foli ta ka ɲɛsin Nations Unies ma u ka wulikajɔ an'u ka fara ɲɔgɔn kan an'u ka kelenya ka ɲɛsin an faso Maliba ma ka ɲɛsin maa minnu bɛ nin gɛlɛya la ko ale bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma o baara ninnu na ka da nin lahala in kan
Choguel y'a yira diɲɛmaaw la a ko Mali faamaw olu kɔni bɛ ka wele bi maliyɛnw fɛ ka da nin lakanabaliya in ka da nin kɔngɔ in kan k'a yira k'a fɔ faamaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabu maaw ka hakɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka buruja sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na tiɲɛ don min ye Mali gouvernement ye o de kan k'i jɔ ni maaw ka lakanako ye maaw ka baloko o de kan k'i jɔ n'a ye maaw ka kalanko maaw ka kɛnɛyako o de kan k'i jɔ ni o ye nka ka da laharaw kan bi nin bɛɛ burujalen bɛ bi jamana kɔnɔna na kosɛbɛ a ka kuma kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ monsieur le président ka kuma ta tuguni ka ɲɛsin maa min bɛ yen ni ale kɔni kelen don ka kɛnɛ in a ɲɛmaya minɛ a ko n bɛ nin kɔrɔfɔ ninnu fɔ ka hakililajuguw de kɛ pour que ka Mali yɛrɛ a bɛ lahala min kɔnɔ bi k'a ɲɛfɔ diɲɛmaaw ye malidenw u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi k'a ɲɛfɔ diɲɛmaaw ye wa a b'a fɔ pour que a ka faamuya Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ min ye hali cɛncɛnfuga jamanaw ye nin caman de bɛ yen bi min bɛ lakanabaliya a minɛ kɔnɔna na kosɛbɛ a m'a fɔ ko an bɛ nin waati gɛlɛn min kɔnɔ Faransi b'an to nin waati gɛlɛn de kɔnɔ k'a bɛ i fori ko ka bɔ a y'i da don o kɔrɔfɔ ninnu na komi a kɔrɔfɔ ninnu kɔni ka jan a ye kuma ta a ko Mali kɔni bɛ ka taa sira min fɛ n'i y'a lajɛ kɛlɛkɛcɛw caman bɛ yan waati min na k'a fɔ gɛlɛya bɛ ka yakubaya Faransi y'a yira k'a fɔ a bɛna dɔ bɔ a ka kɛlɛkɛcɛw la o ye gɛlɛyaba ye bi olu ma se k'o faamuya nka o n'a a ta bɛɛ sa a ye a yira k'a fɔ min ye Mali faamaw ye u bɛ hakili jagabɔ la bi n'a sɔrɔla k'a fɔ u ni maa wɛrɛw kan ka baara ɲɔgɔnyaw kɛ o kɔni ye hali olu kɔni b'u ɲɛsin u ma lakana kadiri kɔnɔ kosɛbɛ wa a bɛ min fɔ ka da nin bɛɛ lajɛlen kan o de ye k'a fɔ maa si kana miiri ko maliyɛnw bɛ MINUSMA contre la wala maliyɛnw bɛ Faransi contre la o tɛ Mali kɔnɔ an ka lakana maa min bɛ se k'o la sabati maa min bɛ se ka sabati an b'an ɲɛsin o de Mali ka kow ma ca Mali bɛ lakana de ɲinina a banna wa Mali tɛ dɔ wɛrɛ fɛ lakana kɔ bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ wa a b'a jɛya kɛnɛ in kɔnɔ maa si kana miiri k'a fɔ ko maliyɛn ye fitiriwale de ye maliyɛn danbetigi don kosɛbɛ a bɛ kow faamu wa a bɛ maaw waleɲuman dɔn kosɛbɛ Mali tɛ MINUSMA jugu la a tɛ Faransi jugu la kosɛbɛ nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni fɔlen Choguel Kokara Mayiga fɛ maa caman y'a faamu ka fɔ nin kɛra fɛn ye fɛn min n'a ma bɛn Faransi ma cogoya si la nin bɛɛ kɔfɛ cu Choguel Kokara Mayiga a ye kumaw sigi da fɔ komi axe fɔlɔ la o ye lakanako de ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maliyɛn faamaw min y'an ka kɛlɛkɛcɛbaw ye olu ka boli Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka se ka lakana sabati Choguel Kokara Mayiga a y'i da don kɔrɔfɔ dɔw la min ye k'a fɔ an ka kalatako olu kumaw ka ca a yirala ka fɔ hali o la fana jamana kɔnɔdenw hakilina de bɛ ɲini Faransimanw ka indépendance di an ma tiɲɛ tɛ kosɛbɛ CEDEAO m'an ka indépendance di an ma kosɛbɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an yɛrɛ de ko k'an b'a ta an y'a ta ni jamana kɔnɔdenw ko min jamana faamaw bɛ taa o de sira fɛ kosɛbɛ n ko jamana kɔnɔdenw de bɛ ɲininka Jawara lahala min n'a bɛ se ka sabati don jamana kɔnɔ a bɛ se ka bɛn ni keleya k'o sabati ka lakana sabati ni jamana kɔnɔdenw y'u bolo ɲɛsin fɛn min na an bɛ taa yen de kosɛbɛ Choguel ka kumaw la a y'a hakililajigi kɛ kosɛbɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ Nations Unies a sigikanw na u bɛ fɛn min wele k'a fɔ résolution a 2100 ka kɛɲɛ ni avril kalo tile 25 san 2013 a yɛrɛla k'a fɔ Nations Unies ale i da don a la k'a ɲɛfɔ a ko min ye Mali yɛrɛ a lakanako ye Mali yɛrɛ lahalaw ye o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ ka kɛ juguya yɛrɛ ye a bɛ ka kɛ siran ye diɲɛmaaw yɛrɛ kan u bɛ fɛn min wele k'a fɔ ko une menace pour la paix et la sécurité internationale a ko nin kɔrɔfɔ ninnu bɔra Nations Unies a sigikan dɔw yɛrɛ la o kosɔn sa u ye laɲini kɛ kosɛbɛ ka se ka sɛbɛnfura dɔw ta u bɛ fɛn min wele ko chapitre 7 Nations Unies a charte yɛrɛ kɔnɔna na paragraphe 16 n'i ye résolution ninnu yɛrɛ jateminɛ a bɛ pereperelatigɛw di Nations Unies a bɛna taa Mali yɛrɛ kɔnɔ baaraw kan ka kɛ kɛcogo minnu na ka taa bɛn ani kelenya sabati Mali yɛrɛ kɔnɔna na nin tun ye u ka baara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jamana a kɔrɔnfɛnfan ye u kan ka wulikajɔ caman kɔni kɛ o yɔrɔ ninnu na nka o n'a ta bɛɛ sa a nana ye k'a fɔ nin baara ninnu kɔni kɛra sa sera de labilala banbanti tigilamɔgɔw ye Choguel Kokara Mayiga hali bi a ka dantigɛlu la a ko a bɛ min fɔ tuguni diɲɛmaaw ye résolution min bɛ Nations Unies kɔnɔ ka kɛɲɛ ni 2024 ye ni a taara juin kalo o tile 25 san 2014 waati la u bɛ pereperelatigɛw dɔw di Nations Unies sɛbɛnfura minnu bɛ d'a ma n'o ye yamaruya ye u bɛ fɛn min fɔ ka fɔ mandat o ye san 1 de mais san 1 baara dɔw de pereperelatigɛ dir'u a la dɛ
o ye jumɛn ni jumɛn ye olu ka wulikajɔ ye min ye a kana ta kɛ sababu ye ka se ka ɲɛtaga di marifatigijɛkulu minnu bɛ bi k'u bɛ ka alisilamɛya tɔgɔ wele u yɛrɛ la u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka olu ka ɲɛta k'a dan sira la wa u bɛna baara dɔw kɛ baara minnu ni jamana diɲɛma bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔ kɛ jamana kɔnɔdenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ka se ka u lakana k'u kɔlɔsi an'u bololafɛnw nin tun ye u ka laɲini dɔw ye bakurubaw la Jawara i y'a fɔ kuma kɔnɔna na premier ministre Nations Unies la ko Mali tɛ fisiriwaleya jamana ye k'an bɛ mɔgɔw ka ɲuman dɔn kunnafoni Senegalikaw ka jamana faama Macky Sall ale kumana a ko a ye Mali dɛmɛ an ka Mali dɛmɛ a hakilila Mali kelen de don wa n'aw ma Mali dɛmɛ banbanciw n'u donna Mali la ni Mali kɛra wo ye a bɛ se an bɛɛ ma dɛ k'an bɛɛ kungo dɔn dɛ ko tuma comme aw bɛ se ka Mali dɛmɛ cogo cogo a ye dɔ fara Mali ka dɛmɛ kan Macky Sall y'o fɔ k'o ɲɛsin Assemblée générale ni mun ta ko 76 o tuma an bɛ Macky Sall an bɛ a fo a ka hakili ɲumanya la o tuma Macky Sall ka Mali ka kumakan lase ka Mali ka dɛmɛ k'o lase kɛnɛ in kan a ye kuma ta waati min na Soweli ka kuma na komi kɔrɔfɔ ninnu ka jan bakurubaya la an bɛ olu ta dɔɔni dɔɔni a ye a yira k'a fɔ min ye bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen ni o tɛmɛna Mali ani marifatigijɛkulu minnu bɛ jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ a ko bɛnkan sɛbɛn in a bɛna labato nka a bɛna labato cogoya min na o de ye k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o cɛ nin de fɔra ji ɲɛma jɔlen na nin de fɔra a baaraw yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko olu nun donna sabu n'i ye jateminɛ kɛ u bɛ fɛn min wele k'a fɔ ko DDR olu baaraw bɛ sen na wa a bɛ ka teliya yɛrɛ fɛnɛ désarmement démobilisation et réinsertion o baaraw bɛ ka daminɛ wa a yirala k'a fɔ fana min ye maa ba saba bɔɲɔgɔnkɔ maa minnu tun kɛlen ka marifa ta Mali kama olu nana don Mali armée la Mali faama la wa a y'a yira k'a fɔ min ye maa ba kelen ani kɛmɛ 8 ani 40 minnu tun ye Mali armée kɔnɔ n'u bolila ka bɔ yen nɔ waati na nataw la olu bɛna segin ka na baaraw bɛ sen na Soweli Kɔkala Mayiga a ka kɔrɔfɔ la hali bi a ye a yira k'a fɔ min ye jamana yɛrɛ yɛlɛma dɔw kan ka don a la u bɛ fɛn wele ka fɔ refondation o baaraw bɛ sen na sigikafɔ olu bɛna kɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ la ni bɛnkan kɛra min kan Mali ka ɲɛnamaya a bɛna boli o kan wa olu bɛ min fɔ ka jɛya waati min fɔra kalo 18 transition na olu kɔni b'a yira k'a fɔ u b'o kelen kan Nations Unies y'o fɔ a ko an dɛmɛbaajɛkulu minnu bɛ yen n'olu y'an ka partenaires ye bɛɛ bɛn'a kan k'a fɔ Mali ka o délai in de respecté wa olu jɔlen bɛ o yɔrɔ fana la tout a y'a yira k'a fɔ min ye hali partiw sigikan minnu b'u la min y'an ka jamana sariya sunba ye sigikan minnu bɛ olu la a y'a yira k'a fɔ yɛlɛmaw bɛna don olu la dɔɔni dɔɔni ka se k'olu la ji ɲɛma jɔlen na sabu a yirala k'a fɔ min ye o baara ninnu ye a bɛ waati jan bɔ laɲini tun kɛra an ka jamana faamaw fɛ k'u ka se ka yɛlɛmaw don kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u bɛ fɛn wele k'a fɔ organe unique de gestion des élections o tun ɲinina jamana faama tɛmɛnenw fɛ k'u ka a yɛlɛma nka waati n'a cogoya kama a baaraw ma se ka kɛ nka perpétuité kɔni dira Soweli Kɔkala Mayiga fɛ k'a fɔ baaraw n'u bɛna don Bamakɔ yan an ka sigidaw kɔnɔ ka taa se an ka région kɔnɔna na baaraw bɛɛ lajɛlen n'u bɛna don olu ka se ka élection k'a labɛn ka jamanadenw hakilina ɲininkali kɛ jamana kɔnɔdenw hakilina ɲininkali ko min ni jamana kɔnɔdenw ko k'a finnen don an b'a fin an bɛ gala k'a ni jamana kɔnɔdenw ko k'a jɛlen don an b'a bila nɔnɔ kɛnɛ kɔnɔ faamaw bɛ jamana kɔnɔdenw de hakili ɲininkali kɛ CEDEAO hakili tɛ yan Union africaine hakili tɛ yan Mali la yan anw y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta u y'u ta cogo min u y'a ta ten de anw tɛ mɔgɔ posi kɔnɔ mouchoir ye n'i tisora i k'i n'u fiyɛ o tɛ Mali ye a ka kuma kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ CEDEAO tun ye nin hakilina ta a mɛnna k'a yira k'a fɔ min ye jamana kalataw olu ka se ka labɛn jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fɛ minnu ka yɛlɛma hɔrɔnya b'u bolo u ka se ka hali u kali tuma dɔw la k'a fɔ baara in bɛna d'u ma u b'a kɛ u ni Ala cɛ la k'a sɔrɔ yɛlɛma ma don a la CEDEAO tun bɛ nin laɲini na a ye bonyamasegin yɛrɛ ta ka ɲɛsin CEDEAO faamaw ma k'a ɲini u fɛ fana u ka to Mali kɔrɔ ka Mali dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ ale b'a dɔn a ka jigiya b'a kan fo CEDEAO faamaw u bɛna nin baara in fana kɛ tabarikala Jawara CEDEAO barajuru bɛ Bamakɔ yan de a dili bɛ yan de san 1975 1975 CEDEAO tun tɛ o a daminɛna CEDEAO de la Communauté des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO Thomas Sankara ninnu nan'o lajɛ ni fɛnw na yan nka san 1975 Musa Traoré ninnu de y'a hakilina ta
Sogel ka kuma dɔ kɔnɔ Sogel y'a fɔ a ko CEDEAO ko CEDEAO barajuru bɛ yan de Musa Traoré Mali Mokhtar Ould Daddah Mauritanie ala ka hinɛ la o banna Mauritanie président fɔlɔ Sangoulé Lamine Zana Haute Volta n'o ye Burkina ye bi Séni Courtier Niger bɛ ka anw dɔgɔya bi ka anw nɛnɛ anw ni Niger tun ka di Séni Courtier ninnu de CEDEAO hakilina ta ni Bazoum Jawara a ko a ma ɲi dɛ c'est-à-dire que an mamusow ka fisa ni minnu fɔ a ye olu de b'u k'u da sananguwaw na bi CEDEAO dili bɛ yan de Léopold Sédar Senghor ninnu Sénégal olu de jɛra ka CEDEAO kuma fɔ ko Afrique fana ka tɔn belebeleba dɔ sigi sen kan sa n ko Niger y'an dɔ de ko ni Tanja ye jumɛn ye Malien tɛ wa Tanja ko so tɛ Tanja Manekura Misira sugunin kura yɔrɔ la Jabi Tanja kɔrɔkɛ tɛ goudron la ok aw tɛ Tanja ka so ye wa Abubakar Tanja i t'a dɔn fa bɛ commerçant ye an b'a fatu Tanja min filɛ Balabugu olu fa tɛ wa ni Bazoum n'a ka ministre des affaires étrangères de wuli k'u da sanango aw na nin ye kabako ye dɛ kɛra baara ye nin ye kabako ye dɛ nka Sogel a ka kɔrɔfɔ ninnu na bakurubaya la a ye a yira k'a fɔ min ye changement climatique ye yɛlɛma minnu bɛ ka don bi diɲɛ yɛrɛ a taabolow la a ye a yira k'a fɔ o bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye bi min ye Mali yɛrɛ ye a baganko n'a a yiriko ani min ye ala binkow ye ninnu bɛɛ bɛ ka gɛlɛyaw sɔrɔ bi a ye bonyamasegin ta ka ɲɛsin Faransi ma Faransi bɛ wulikajɔ min na nin ko in na a ye o fɔ k'u barikada waati yɛrɛ na cogoya kama kɔrɔfɔba minnu sɔrɔla Sogel ko kala barikada o de bɛnna nin ma nka ne kɔni bɛ min fɔ ka da nin kan nin bɛ fɔ mana na a bɛ fɔ mana na a ka nin kuma in Sogel ka nin kuma in a bɛ fɔ mana na Nations Unies la kabiri ne ye Sogel ka fini donta ye tiɲɛ yɛrɛ la a taara ni fini min ye Nations Unies na ka don k'a bɛna kuma ne y'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ yen veste bleu wa an fa Modibo Keyita ka golokiba ɲɔgɔn nka don fɔlɔ n'a jiginna anw y'a ye Mali ambassade la ni Maliens veste bleu ciel de tuma la fini in kumana de fini ye kuma dɔ de fɔ ne bɔra jamana danbetigi de la ne ni danbe de bɛna Modibo Keyita ka Mali kana danbe kuma fɔ aw ɲɛna Mamadu Konate ka Mali ne ye ciden de Filidabo Sisoko ka Mali minnu bɛ jamana kɔnɔ n'u nɛn tɛ se ka se yan hamina ko minnu b'u la jɔrɔna ko minnu b'u la kosɛbɛ olu de y'a donda ko n kana ɲɛfɔ aw ye a filɛ nin ye mais min an ka patron olu ma nisɔndiya nin na dɛ Faransi ko nin kɔni taara ka taa olu tigɛruma di u b'a yira k'a fɔ olu ye waati fɛn fɛn kɛ yan a kɛra ina gɔtɔ aba gɔtɔ a fuwa la tiɲɛ dun don Jawara mɔgɔ b'i ka doni sigi tolen ko wa e tɛ tolen don kɔnɔ min ka fisa n'a a ka ca ni kɔnɔ 100 a tɛ se foyi la i b'i ka doni sigi tolen ko san 10 aw bɛ yan k'a tɛ ka mɛnɛ sisite ka bɔ wa u ka cɛkɔrɔba in Yves Drian wa a tɔgɔ de Jean-Yves Le Drian socialiste cɛkɔrɔba in ale yɛrɛ bɔ kelen bi i b'a fɔ ko jɛgɛnaji bolen don jakuma tɔn kan kabini Irisi na ko kuma fɔra da hawla mais a bɛ kuma sugu dɔw fɔ ne ma d'a la n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ o ka d'a kan maa ni si kɔrɔbayara ka se yɔrɔ dɔ la ne bɛ min fɔ bi ne yɛrɛ kelen Sogel ninnu tun bɛ taabolo min na ne ka hakilina tun tɛ M5 RP a victime fɔlɔ ne bɛ se k'a fɔ ko ne don a bɛ daminɛ waati min na sabu ne ye yecogo wɛrɛ y'a la o donni kama n ye n yɛrɛ minɛ nka ni an y'a kɛ Mali ko ye Mali filɛ yɔrɔ min na bi Sogel taara kuma min fɔ denw tɔgɔ la n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka taa n to Sogel kɔfɛ u bɛ namasafara bila senkɔrɔ kosɛbɛ walahi u b'a bila sira waati sera sa politique mɔgɔw jamana kɔnɔdenw bɛɛ k'i bila en rang serré an ka Sogel dɛmɛ ka Sogel dɛmɛ Sogel ko tɛ dɛ tiɲɛ don dɛ Mali ko de don Nations Unies discours nin a kɔlɔlɔ tan tɛ dɛ Nazara ma ɲi dɛ Nazara a kɔlɔlɔ tan tɛ dɛ kosɛbɛ mɔgɔ bɛ Nazara dɔn k'a labɔ wa o kɔni kuma t'aw la Ala de y'u da Ala de b'u dɔn Ala ko k'u tɛ sɔn i ta ma abada kita in de bila ka tugu wa u ka cɛkɔrɔba in Badri wa Amadu Le Drian de Amadu Drissa de don wa Drian de don a ma ɲi dɛ socialiste cɛkɔrɔba ninnu ma ɲi dɛ ko bɛ nin kɔfɛ dɛ n ko i ka kuma an b'a sɔn ji la jamana den bɛɛ k'a fɔ ko Sogel bɛɛ k'i jɔ Sogel kɔfɛ an tɛ ka Sogel dɛmɛ ko Sogel an bɛ ka Sogel dɛmɛ a taara kuma kalalama mun fɔ jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la a taara kuma ɲɛnama mun fɔ a kɔlɔlɔ tan tɛ dɛ ayi Faransi ma ɲi dɛ u t'a to yen an k'an jɔ Sogel kɔfɛ u t'a to yen cogo si la wa Jawara n b'i ka kuma in sɔn ji la Ala kan'a kɛ n'o tɛ u bɛ Sogel ni Assimi bila ɲɔgɔn na Sogel na kuma i ka kuma tiɲɛ ou bien ka jamana kɔnɔdenw dɔ wuli k'u bila Sogel la k'u bila Sogel la kɔni nin ye kuma kɔlɔlɔ ma di
n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen ni muso kelen ka cogɛl dɛmɛ wallahi u b'an ka jamana ci ka bɔ an bolo cɛ don ka da nin bɛɛ lajɛlen kan min ye sigikafɔw bɛ senna bi Mali yɛrɛ ka sigikafɔ a kumaw fɔra Sokɛli kelen ale y'a fɔ fɛn bɛ wele ka fɔ assise nationale a baaraw daminɛla a bɛ tile 2-3 bɔ bi an yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ ka da waati yɛrɛ na cogoya kama an ye an ma don Mawuludu Ben Katra ale ye ministre kɔrɔ ye jamana kɔnɔ syndicaliste don an y'an ma don a la k'a ɲininka nin ko in a bɛ cogo di olu ka hakilina ye mun y'a kan Sokɛli ko kala Mayiga Tara nin min fɔ ale ka yeta ye mun y'a la min sɔrɔla Mawuludu Ben Katra da an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn Ben Katra Mawuludu président du PMDS tile damadɔni aw bɛ sigili la ka se ka kuma assise nationale ko kuma min bɛ sen na bi e yɛrɛ ye mun faamuya a baara taabolo la i b'a dɔn an nana yan nɔ an mana mɔgɔ kama an mana premier ministre kama an mana président kama an nana Mali ko de la Ala ye fanga ta k'a di ninnu ma bi ne kɔni hakili la maa o ma Ala ye fɛn k'i ye n'i kɛra fɛn ye Ala sera tɔgɔ la an kan k'i bonya proposition min kɛra k'an ka na table ronde la table ronde force vive parti politique association mouvement o bɛɛ b'a la u bɛɛ nana pour que assise min bi sen na min b'a to Mali kura kan ka dilan cogo min an ka na o kuma fɔ an y'o de terme de référence de valider bi sɔgɔmada in na alhamdulilahi rabbil alamin hakilila fɛn caman fɔra min delila k'a fɔ a mɛnna mais an ma deli ka appliquer musala la partout cayara an ka jamana in kɔnɔ élection n'a organisera contestation caman bɛ kɛ constitution ko bɛɛ de y'a fɔ k'a ka falen ani fɛn caman de fɔra an kumana surtout organe min kan ka élection organiser siɲɛ wɛrɛ min tɛ administration territoriale min tɛ DGE min tɛ CENI ye organe min bi kɛ organe indépendant autonome fɛn bɛɛ de b'a bolo mɔgɔ minnu fana min bɛna choisi olu bɛna u caler pour que fɛnw ka ɲɛ prochainement an nana o de la alhamdulilahi rabbil alamin hakili la a ɲɛna an bolo minnu bɛna o baara kɛ u bɛn'u kali base jumɛn kan fɛn saba de fɔra n'i taara e ye chrétien ye i kan k'i kale Bible de kan n'i ye silamɛ i kan k'i kale kuranɛ kan n'i ye fɛn wɛrɛ i kan k'i kale i bɛ tugu fɛn min an y'a ye e ka parti a tun bɛ jɛkulu dɔw kɔnɔna na yala olu bɛ nin sigikafɔ in olu bɛ a dɛmɛ wa non ne bɛ jɛkulu kura dɛ sisan min ye ACRD ye Alliance citoyenne pour la République et la démocratie ne ni ministre Omar Ibrahim Touré an b'o de la sisan an bɔra ARP la a mɛnna minnu bɛ k'a jira bi k'u tɛna nin sigikafɔ la e yɛrɛ fɛ bi o tɛna kɛ gɛlɛyaba ye yan ne tɛ don o commentaire la c'est leur choix ils ont pris la décision de ne pas venir ne tɛna commentaire dɔw la i ko jamana sariya sunba i kumana kan bi n'an ko an b'an da mɔgɔw kuma na wala k'a fɔlɛni kɛ est ce que légitimité bɛ bi président bolo wala CNT maaw bolo ka se ka o baaraw nun don wa non ne tɛ kuma o fana la parce que fɛn min kɛra o kɛra ne tɛna don commentaire la k'a fɔ minnu nana ils ne sont pas légitimes ils ne sont pas ne tɛ dɔw la o comme n y'a fɔ cogo min Mali kuma bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ n'a kɛra mɔgɔ min sugandira ka Mali diriger ne kɔni bɛ taa sigi fɛ pour que an bɛ gɛlɛya min la o ka bɔ a la politiquement kuma minnu bɛ ka fɔ ministre ɲɛmaa fɛ k'a fɔ sigikafɔ kumakan mana kɛ min ye ni malidenw bɛnna min kan o de bɛna waleya wa hali politiki mɔgɔ minnu bɛna fanga ta a bɛ kɛ wajibi a ka waleya maa minnu dun bɛna k'a bɛna fanga ɲini a n'a ka programme de don o tɛna kɛ gɛlɛya ye o baara kɔnɔ ne ma da la n'i bɛ fanga ɲini n'i ka programme de bɛ na o n b'a dɔn mais peut-être an tɛna don programme la mais an bɛna don considération générale de la considération générale n'i bɛna fanga la n'i kan ka min kɛ o filɛ o ta bali ni programme b'i bolo fana i bɛ se k'i présenter o la donc u tɛ ɲɔgɔn sira la ne kɔni Sokɛli tun bɛ Nations Unies na kunun a ye kuma caman fɔ Mali yɛrɛ kun kan ani an dɛmɛbaajɛkuluw ka jɛɲɔgɔnya kuma in e y'a lamɛn n'i y'a lamɛn e hakilina kɛra mun ye ne kan ka Sokɛli fo cɛ caman taara Nations Unies la mais courage ka kuma tubabuw fɛ fɛn min kɛra Mali la k'a fɔ a yɔrɔ la maa caman tɛmɛna ka kɛ premier ministre ne président de u m'a fɔ dɛ n'ale y'a fɔ ne kɔni a kɛra dugu wɛrɛ tɛ lahara ko c'est un Malien il est dans Songo ni yɔrɔ si t'a bolo Mali b'a bolo en Songo b'a bolo donc a ye courage ta a ye fɛn min fɔ a kan ka fɔ il est à remercier il est à féliciter c'est vraiment un discours courageux ka kuma laban k'a fɔ assise min bɛna kɛ minnu ma choisi ka na u jija u ka na an ka assise kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali ko la mɔgɔ wɛrɛ ko tɛ. Sulemani Danbɛlɛ ne nana CSM tɔgɔ la sigi in na n'o ye communauté sunnite du Mali. An bɛ CSB la yan nɔ sigikafɔ min fɔra baara kunfɔlɔ olu nun donna ni mɔgɔ min ye ɲininka bakurubaya la i bɛ se ka mun fɔ baara taabolo kan. Tiɲɛna Ala k'an sababu an fɛ an b'a jateminɛ k'a fɔ ko jamakulu kɔni tilalen bɛ fila ye ko in na ko in ni kɛli ka kan wala ni kɛli man kan an kɔni bɛɛ b'o dɔn ka ban o ye adamadenya yɛrɛ taabolo ye wa minnu k'a ni kɛli ka kan olu ka faamu nɔ minnu k'a ni kɛli man kan o fana n'u ka faamu nɔ ne b'a ye nin ye bɛɛ ka hakɛ mais min ka gɛlɛn an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn faamu Mali ɲɛtaga sira kan bon ni mara bɛ minnu bolo n'olu y'a faamuya bi ko nin de ye Mali ɲɛtaga ka sira ye wa an fana ye minnu fana y'a faamu ko kow bɛ ten olu fana kan k'o dɛmɛ o sira la ne hakili la nin sigi in kɛra de mɔgɔ sɔrɔ gɛlɛyaba minnu kɛra Mali kɔnɔ a sababu ye mun
mun ye ka fɛɛrɛ tigɛ k'o sababu ninnu bɔ Mali sariyaw kɔnɔna la ka na ni sariyaw ye sariya min b'a to gɛlɛya ninnu bɛ furakɛ wa gɛlɛya kura wɛrɛw tɛna cogoya min na ne hakili la sigi in y'o de sigi in kun ye fɛn belebeleba fila ye fɛn fɔlɔfɔlɔ o ye ka kulu kelen sigi kulu min bɛna kalafili bɛɛ lajɛlen labɛn Mali kɔnɔ sigi in kun fankelen ye fankelen filanan ye min ye adamadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka sigi dɔ kɛ sigi min bɛ Mali taabolo n'a sariyaw bɛɛ lajɛlen lajɛ ka yɛlɛmɛ don a la Mali maracogo ka yɛlɛmɛ don u la Mali wariko n'a fɛn caman a n'a syndicat ko ka yɛlɛmɛ don u la mɔgɔ sɔn maliyɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kun kelenna kelen minɛ nka bi sigi in mana ko in yɛrɛ ka n'o bɛɛ ɲɛfɔ bi sigi ko ye mun ye an bɛɛ lajɛlen ka bɛn a kan an bɛna kuma mun ni mun kan ni sigi bɛ kɛ ni sigi bɛna kɛ organe unique kan i n'a fɔ jɛkulu kelen min bɛna sigi mɔgɔ sɔn ka kalafili labɛn o jɛkulu n'an sigira k'an b'o labɛn an bɛ kuma mun ni mun kan yaasa jɛkulu in ka labɛn n'a fɔ ma ko thème de référence bi sigi kun y'o de ye mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn ka bɛn n'an bɛna sigi don min an bɛ kuma mun kan fɛn min ye refondation fɛnɛ o kɔrɔ ye mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn ka hakilinaw di mun kosɔn jamana bɛ bayɛlɛmɛ ka taa sen kan a bɛ jɔ cogo min ne sigi in fɛnɛ bɛna kɛ don min an bɛna kuma nin de kan o fɛnɛ de n'a fɔ bi ko jama ka kuma o kan ka bɛn o kan n'o ye thème de référence ye o tuma ni jama bɛnna hakilina min kan o la u bɛ sɔrɔ ka sigi in fila labɛn ka maaw wele ka na u bɛna kuma ko in yɛrɛ jɔnjɔn ala k'an sababu e tun bɛ commission jumɛn na ne tun bɛ commission numéro 3 de la n'o tun bɛ salle kɔnɔ CSB la n'a fɔ salle ma ko waa kamisogo ne tun b'o de kɔnɔna la an ye tile 3 baara kɛ Sa Sulemani i y'a fɔ ni ko nana cogo cogo mɔgɔw ka hakilina tɛ kɛ kelen y'a la minnu banna bi k'u tɛna fara ni sigi in kan maliyɛnw dun e yɛrɛ fɛ o tɛna kɛ gɛlɛya y'a sigi ma wa bon ala k'an sababu bɛn i b'a dɔn tuma o tuma ne adamadenw hakili fɔra ɲɔgɔn kan fɛn min na o yɛrɛ dɔrɔn ye gɛlɛya ye n'aw bɛɛ jɛra ka don ko da fɛ ko min na o de ka nɔgɔn ka tɛmɛ ni dɔw bɔra kɔnɔ ka tɛmɛ kan mais ne hakili faamuyabaliyaw don faamaw kana timinagoya bon i tun y'a faamu cogoya dɔ la dɔ fana y'a faamu cogoya wɛrɛ la nka mara bɛ e de bolo min b'i ka fan fɛ o tɛ Mali fɛ ka tɛmɛ ne ka jate la k'a fɔ min tɛ fan dɔ in fɛ ni ko in ye hakilinaw dɔrɔn de ko wɛrɛ t'a jukɔrɔ ko ne m'a faamu dɔrɔn fanga ka timinanja minnu ko k'u t'a la u ka timinanja u nɔfɛ u k'u la fanba sɔrɔ ka don a la ala k'an sababu o b'a to an bɛ ɲininka kɔrɔfɔ dɔ la min ye Mali minisiri ɲɛmaa ye a taara Nations Unies na ne hakili la a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ n t'a dɔn n'i ye a lamɛn wala i y'a ye n'i y'a ye e ka faamuya kɛra mun ye ala k'an sababu Mali minisiri ɲɛmaa Dr Sogɛl ko k'a lamɛn a taara Nations Unies na ne y'a ka kumaw bɛɛ lamɛn n y'a ka kumaw bɛɛ lamɛn wa n ye caman faamu a la bon ne kɔni bɛ ko in bila minɛ min kɔnɔ ale kɔni taara kɛ komi malidenw kumada n'i y'a jateminɛ yɛrɛ premier ministre caman bɛ yen u bɛ jɔrɛ ka siran ka kuma minnu fɔ ne yɛrɛ bolo a y'a ɲɛsin malidenw bɛ ka kuma min fɔ kari kɔnɔ dɛ a y'o de fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ tubabukan ɲuman ye k'a ɲɛfɔ Nations Unies na ye nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen jamana dɔ kɛrɛnkɛrɛnya la n'o ye Faransɛ olu bɛ k'a jalaki o k'a bɛ ka Faransi de jalaki k'a bɛ ka Faransi de jalaki mais tiɲɛ na ne yɛrɛ hakilina na ne y'a ka discours in bila minɛ min kɔnɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na a y'o de ɲɛfɔ ka na ni gɛlɛya fan dɔ la ne tɔgɔ b'a la i tɔgɔ bɛ y'a la kɛ mais a n'a bɛ e contre la ou bien a bɛ ko dɔ nɔfɛ e la o tɛ gɛlɛya dɔw nana ne ka ko dɔ y'a to dɔ farala gɛlɛya kan o gɛlɛya fɔtɔ la ne tɔgɔ bɛ fɔ kɛ ne y'a faamuya o cogo la ani taabolo min bɛ olu yɛrɛ bolo n'u b'a fɛ ka jamana bila o bolo in kan hakilina min b'u bolo o la a y'o fana de ɲɛfɔ ani minisma diɲɛ jɛrɛjɛkulu tɔn min bɛna hali sisan san 8 kɔnɔna la hali sisan maliyɛnw mago bɛ basigi min na parce que ale ka kuma b'a jira ko in ma maliyɛnw bila bɔkan muruti la u b'a fɔ karisa ka taa an tɛ karisa fɛ ko karisa juguya tɛ koyi basigi kɔngɔ ni basigi minɔgɔ min b'u la don o don mɔgɔ minnu bɛ faga don o don jamana bɛ burujali min kɛ k'o de ganna jamanadenw na o de y'u bila ni lahalaya ni kuma ninnu fɔli la ko hali sini sɔgɔma ni ɲɛ sɔrɔla o la baasi tɛ malidenw ni maa si ni ɲɔgɔn cɛ kuma in faamu bakuruba ye nin de ala k'an sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la minnu bɛ mara la o minnu tɛ mara la o ne kɔni bolo transition tɛ maa si ka fanga ye maa si ta tɛ jamanadenw b'a ta k'a di maa si ma latigɛw kolonkolonna ka na don dɔw bolo ni tiɲɛ na anw tɛ se k'a sama k'a b'u bolo tan n'o tɛ Mali ka hɛrɛ an ka Mali ka hɛrɛ lajɛ waati ko de don walayi an bɛ k'a fɔ ko dɔ ti fara transition kan minnu bɛ ka muruti dɛ olu de bɛna kɛ fɛɛrɛ ye ka dɔ fara transition kan ni transition ko k'a bɛ ko kɛ minnu b'a fɔ n tɛ dɛ olu yɛrɛ de ka lahalaya bɛna dɔ fara transition kan parce que ni baara ma se ka kɛ a tigiw tɛna bi aw k'u ka fɛn o fɛn kɛ o si ma kɛ bɛɛ bɛ ka fɛn o fɛn ɲini o si ma kɛ n'a fɔra k'a bɛ kɛ dɔ yɛrɛ b'a fɔ k'a t'a la ni e sɔnna a ka kɛ ka fara kan dɛ yarɔ o la a bɛ se ka kɛ waati kɔnɔ n'an bɛɛ sɔnna ɲɔgɔn ye k'an bɛ nin ko in kɛ o bɛ kɛ wa a bɛ k'a waati kɔnɔ nka minnu bɛ ka ɲɔgɔn sen sama a ti kɛ e hakili la k'e bɛ k'a fɔ ko dɔ ti fara transition kan nka i bɛ ka muruti
baara bolodaliw ma i ka muruti baara bolodaliw de ma dɛ o de bɛ ka i ka jan tiɲɛ mɔgɔ sɔrɔ dɔ kana fara transition kan n'i tɛ fɛ dɔ ka fara transition kan dɔrɔn fara transition kan baaraw la a ka ban joona nka n'i ma fara transition kan e yɛrɛ de bɛ ka transition prolonger entraîner ala k'an saba. Jamil Bitari ye ne M5 RFP porte-parole ye n bɛ jɛkulu ɲɛma min tɔgɔ ye ko pôle politique du consensus ni parti 26 b'a kɔnɔna na ani association 130 ɲɔgɔn na. An bɛ kɛnɛ jumɛn kan bi CCV kɔnɔna na. Bon an bɛ kɛnɛ min kan nin ye an bɛ baara ɲɛbila kɛnɛ kan ka sababuya kɛ assise national de la refondation min kan ka kɛ ani organe unique de gestion des élections min kuma fɔra ka tɛmɛ olu bɛ se ka waleya cogo min na waati kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔnɔna na cogo min na an b'o baaraw de la. Baara in a bɛna daminɛ waati jumɛn na a ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa cɛ waati jumɛn. Bon an y'o de fɔ assise mana kɛ ni ala ka jɛ ye maliyɛnw de bɛ se k'a fɔ an ka transition a bɛ se ka waleya ka dan nin waati in kɔnɔna na mais an ye min faamuya communauté internationale wulila k'u jɔ ko 18 mois. Bon o 18 mois fana kalo 9 kɛra bi IBK sans IBK an dun m'an ka kɛlɛ kɛ o cadre kɔnɔ parce que anw y'a ɲini de rupture ka kɛ o rupture ala nana n'a ka na ye bi Assimi Goïta ani Choguel Maïga u ye jamanadenw hakilina ta bi o yɛrɛ de kɛra sababu ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔla bi CICB kɔnɔna na pour que baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na. E nin kuma fɔ a b'an dabali ban di IBK sans IBK fo ka taa fɔ IBK bin waati sera e ni IBK bɛ ɲɔgɔn bolo bi e nana nin fɔ o bɛ faamu cogo di. Depuis ala ka IBK dan ne n'a ma kɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔw ko élection waati kɔnɔna na ne y'a dɛmɛ n bɛ maliyɛn bɛɛ défier IBK bɛ balo la ne bɛ balo la IBK ka mɔgɔw bɛ balo la ne bɛ balo la ni n'a jɛra jɛmakan min kan ni mɔgɔ ye n sutura ala ka n'o sutura ni IBK ye ne sutura kuma na ala ka n'a sutura i y'a faamuya fɛn ma tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ fɛn ma don ani ɲɔgɔn cɛ au contraire IBK ye ne sɔrɔ fanga kɔnɔna na parce que IBK bɛna fanga la don min na ne tun ye conseil économique social et culturel président ani a ka ministre Ben Barka ani Musa Mara u ye bɛnbɛnbɛn siri pour que ne bɛ bɔ conseil économique social et culturel la mais ala de ye ala de ye waati masa ye donc min ye ka IBK soutenir présidentielle la ne bɛ tɔn de kɔnɔ ne ye tɔn ɲɛmaa ye mais on parle de majorité tɔn kɔnɔna na tɔn de y'a décidé k'a fɔ ni IBK ni a y'an dɛmɛ ko ATT ka segin hɛrɛ kɔnɔ a ka segin danbe kɔnɔ a ka segin bonya kɔnɔna na donc an ka parti n'o ye MCATT donc an jagosalen bɛ k'a dɛmɛ élection na élection kɔfɛ a y'a bolo si fɛn ma IBK ye min ta k'a ɲɛsin ne Jamil Bitari ma donc vraiment ni san 7 kɔnɔna na ne ma bɔnɛ min sɔrɔ a kɔnɔna na m'o hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na mais ne yɛrɛbakun ko tɛ mɔgɔw b'o min fɔ nin ye datigi ta y'a a da ye min ka da ye a b'o fɔ o kuma page o tourné na ne tun bɛna sa M5 kɛlɛ kɔnɔna na ala de ye ne nin kara k'a bɔ nin ko in kɔnɔna na donc vraiment ça c'est de l'histoire c'est du passé moi je n'ai pas de rancune contre IBK à ce niveau mais u ye jamana ci u ye jamana buruja u ye jamana bila walew kɔnɔ walew min ma donc bi an bɛ refondation kɛnɛ kan. N'i ye Choguel ka kuma jateminɛ tuma dɔ la est ce que mɔgɔw t'a miiri k'a fɔ ko laɲini kelen mun b'o la dɔrɔn o de ye k'a fɔ ka transition kuntagala janya ni maliyɛnw bɛnna min kan ka kuma fɔtaw la sabu n'i y'a ye sigikafɔw cayara dɔw ko bana fura dɔnnen don fura dɔrɔn de k'a ka k'a la sinon bana yera kaban. Bana ye mun ye Mali problème tɛ élection ko dɔrɔn ye koyi ni élection ko dɔrɔn de kun mun na IBK bɛ bɔ yen an kun bɛ IBK to yen parce que élection siri kelen de mana n'a ye a bɛ fɛ an ka taa o système kɔrɔlen kelen in de kɔnɔna na ka taa dankari an yɛrɛ la tuguni wa a bɛ fɛ coup d'état wɛrɛ de ka kɛ wa a bɛ fɛ yɛlɛma wɛrɛ de ka na wa a bɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛw de ni ka ca ni n ko aw mun b'a ɲinina bi ko jakusa la ko élection ka kɛ ni méthode kɔrɔlenw ye ko élection ka kɛ ni fichier kɔrɔlen ko élection ka kɛ ni sariya kɔrɔlenw ye k'a sɔrɔ foyi ma labɛn ko an ka to kɔrɔlen kɔnɔna na ko ka kura kɛ on ne peut pas faire du neuf avec de l'ancien il faut que les gens comprennent. mais e ka fɔ cogo la e yɛrɛ Jamil Bitari kelen ni mɔgɔ min ye ɲininka bi transition bɛ yɔrɔ min na dɔ kan ka fara kan wa wala dɔ man kan. ne kelen ka laɲini tɛ sa maliyɛnw bɛna fɔ sa bɛɛ lajɛlen bɛna fɔ dɔ ka fara transition kan o ye diyagoya ye sa o kɔni o ye diyagoya ye. o tuma b'aw yɛrɛ sɔsɔ wa M5 tun b'a fɔ ko 18 mois yanni aw bolo ka don fanga na ko a ka respecté foyi kana fara. mais an ye 18 mois fɔ waati min na o kɛra transition daminɛ a b'a ye kɛ anw bolo 3 mois de kɛra transition kɔnɔna na. 9 mois min kɛra o f'u ye. mais ne m'o fɛ ɲɛna n ko c'est du IBK sans IBK o ye fufalaki de ye mun de kɛra a kɔnɔna na sisan baara sɛbɛn de daminɛ na. aw bɛna charte sɔsɔ o la wa. charte yɛrɛ yɛlɛma bɛ don
don a kan o ye maliyɛnw hakilina ye an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ charte yɛlɛma ka kan ka don a la constitution min bɛ Mali kɔnɔ fana o constitution kɔrɔlen nin il faut qu'on passe à la 4e république référendum an ye caman ko la sa dɔ fɔra ten taa 4e république la cogo di e yɛrɛ b'a la ko élection tɛ se ka kɛ o dun tɛ se ka taa référendum ma mais référendum tɛ kɛ sa an bɛ constitution kura de sɛbɛn o constitution kura maliyɛnw b'o hakilina kura k'a kɔnɔna na constitution min b'an bolo nin ye nanzaraw ka constitution dilanlen don faut pas que mɔgɔw ka tromper o yɔrɔ la donc moi je pense que aujourd'hui on a tous intérêt an man ka kɛ tonsow ye sa an tɛ wɔrɔw fɛ an tɛ kɔnɔw fɛ nanzaraw ye min ta k'a ɲɛsin an ma ko démocratie an ka démocratie ninnu ta se ka kɛ kelen ye sa donc il faut que maliyɛnw ka faamuya bi k'a fɔ argument min bɛ yen Choguel ko tɛ Assimi Goïta ko tɛ ni Choguel ni Assimi Goïta ne bɛ segin a kan tuguni n'u k'u bɛ élection karaba kɔrɔlen kɔnɔna na walayi u b'an sɔrɔ dans la rue parce que an ta y'an ni ye sisan quoi k'a fɔ ko Choguel y'a fɔ a ka dɔ ka fara a kan ou bien Assimi y'a fɔ o ye wuya de o tɛ tiɲɛ ye mais nous on veut an b'an ka jamana de fɛ jamana de kanu b'an na ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne ye candidat ye o ni mɔgɔw kan ka presser ne kan ka presser o ka taa élection na e candidat M5 tɔgɔ la wa M5 ko kuma tɛ yen fɔlɔ sa M5 ma kɛ parti politique ye sisan jɔnni y'o f'i ɲɛna récépissé bɛ bolo ka jira ni y'aw ka baaraw taabolo la sabali sa n terikɛ ne m'a f'i ɲɛna ko ne ye tɔn ɲɛmaa de ye ne ka tɔn ye ne sugandi ka ban ko ne ye u ka cɛ bɔ ye donc vraiment ne bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔ ko tɛ jamana ko de don Assimi ni Choguel n'u ka gouvernement u ka jɔ u jɔyɔrɔ la mun ko an t'a la les indispensables la a ti kɛ ni ne tɛ a caman bɛ kaburu don kɔnɔ dɛ Mali jɔrɔ o jɔ cogo la quoi n bɛ tila ka na sa an y'o fɔ jɔnni ɲɛna yan'aw ka don gouvernement na aw ko ko aw sen t'a la tuma bɛɛ a bɛ conférence kɛ a bɛ dénonciation kɛ nka aw donna a la aw da non an b'a fɔ an t'a la an ko de an bɛ baara kɛ ni an hakilina ye hakilina jumɛn bɛ yen ni baara ka kan ka kɛ n'a ye tuma fɔ k'a bɛ désobéissance civile kɛ wa mais an tɛ poste ko la sa ni dira ma aw de y'aw daji mais poste jumɛn dira an ma premier ministre y'a dira ma o mankan sumayara dénonciation minnu tun bɛ kɛ désobéissance civile e ka sabali sa an bɛ taa mun désobéissance civile la an ka laɲini de tɛ sabati la sa les 10 recommandations de M5 yɛrɛ fɛ yen n k'an b'o baara de la sisan hali an bɛ assise min kɔnɔ nin ye n ko nin y'anw ka laɲini de ye n'aw b'a la a ka ɲi ayi non an b'a la n'a jiginna sisan anw de b'a tilen sa anw tɛ kɛnɛma mɔgɔ lagɛ o la o ni i ɲin tɛ tiɲɛ f'i ye i bɛ jugu sara k'a f'i ɲɛna i ka kuma laban ye min ye ne bɛ min fɔ maliyɛnw an ka hakili kɛ kelen ye CEDEAO o Union européenne o nin o o don na ne y'a fɔ meeting kɛyɔrɔ la k'an ka bɔ CEDEAO yɛrɛ la an k'an yɛrɛ sɔrɔ Laginɛ ma bɔ wa u m'a fɔ k'u b'u yɛrɛ ta an yɛrɛ k'an yɛrɛ ta sa n bɛ sa bi n bɛ sa sini i ka sa siɲɛ kelen i k'i yɛrɛ sɔrɔ donc vraiment an tɔɔrɔla an sɛgɛnna an tɛ se ka continuer nin wale ninnu kɔnɔna na ka sababuya kɛ vraiment an bɛ taabolo min kan a taabolo man ɲi. Seri n balimaw ni wulikajɔ bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ o wulikajɔ o ye nazaraw b'a fɔ fɛn min ma ko découpage administratif ka sigida kuraw k'olu dilan i n'a fɔ région kuraw i n'a fɔ ko cercle kuraw olu bɛ sen na a baara a daminɛna président Amadu Tumani Ture ale fɛ ala ka hinɛ a la ka dɔ fara an ka région kan ka dɔ fara an ka cercle kan ka cercle dɔw bɛ yen k'olu kɛ région ye Mandenkaw ye kunnafonidilaw wele septembre kalo tile 19 fo tile 20 Sibi an tun ye a sigiko fɔlɔ kɛ Samale sigiko filanan ye o taara kɛ Sibi tun fɔra ko Sibi ko a bɛ kɛ région ye a ma latigɛ fɛn ma lajɔ a la fɔlɔ sisan an ye fɛn wɛrɛ mɛn k'a fɔ ko a bɛ kɛ cercle de ye nka Sibikaw yɛrɛ Mandenkaw yɛrɛ ka wuli ka jɔ an'u ka galabu kɛnɛya ka da kan sigida dɔw bɛ yen n'i ye k'a fɔ ko cercle ka kɛ région ye i b'a sigida denw ye i bɛ taa sɔrɔ maa 2 maa 3 minnu bɛ Bamakɔ olu de b'a boliboli la nka Sibi bɛɛ de y'i bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ de tora u ka cɛkɔrɔba kɔ n'o ye Siriman Keyita ye a n'a ka jama Siriman Keyita n'a dɔgɔw n'a denw Sikɔrɔ Keyitaw Kanimagan Kamaraw ani a ɲɔgɔnnaw caman ka wuli ka jɔ kɛ yaasa nin ko in bɛ se ka don ba la cogo di ka da kan olu barajuru n'u tonso bɛ Sibi de u ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la dugu fɛn o fɛn fana ko k'a fɔ k'u bɛna fara Sibi kan alhamdulilayi da yɛlɛnnen don cɛkɔrɔba n'a ka jama n'a denw n'a mɔdenw n'a dɔgɔw ko da yɛlɛnnen don o tuma o sigi an y'o kɛ Sibi fɛn min bɔr'o la Siriman Keyita yɛrɛ ye kuma ta ni Siriman Keyita bɔra yen Sikɔrɔ Seyidu Keyita ani Kanimagan Kamara olu ye fɛn min fɔ lajɛ in na
Sibi o filɛ nin ye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Rabbi, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an ka laɲini sabati. Amin. Ala k'an ka laɲini sabati. Amin amin amin. Ala ka barika don an ka dɛn rɔ. Amin. Ala ka fitana fanga ban a kɔnɔ. Amin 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 amin. Ala ka fitana fanga ban a kɔnɔ. Amin. Ala k'an bɛn kelen ma. Amin. Yamara mansakɛ, Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Amin. Ala barika kosɔn. Amin. Sallallahu alaihi wa sallam. Salim. O ye kuma ɲabila dɛ. Naamu. An selen Sidi yan bi. Naamu. Ka jama dan tigɛ. Naamu. Mais kuma tɛ fɔlɔ. Naamu. Parce que Sidi ye dugu min di. Naamu. Manden bɛɛ jatigi don. Kosɛbɛ. Ni ko ko Manden bɛɛ jatigi don. Naamu. I ka sababu fɔ k'a la kan. Kosɛbɛ. To kɔfɛ Wagadugu. Naamu. An taara ɲɔgɔn makɛ Wanda. Siga tɔɔrɔ. Mais mɔgɔ min fɔlɔ bɔra ka na sigi kɛnɛ ma. Naamu. O ye Sidi di. Kosɛbɛ. Bon ni barakun kɛra kɛ Manden na. Naamu. Sidi y'a barakun de. Siga tɔɔrɔ. Bon ni Mandenka ko k'ayi bi kanse ɲɔgɔn ma. Naamu. Ayi ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sidi la. Kosɛbɛ. An mana bɛn fɛn min kan. Naamu. O de ye fɔlɔ. Siga foyi t'a rɔ. An ye jama wele. Naamu. An kana an hakili yira ɲɔgɔn na. Kosɛbɛ. Baasi t'a kɔnɔ. Naamu. An tɛ mɔgɔ kɔnturu la. Abada. An tɛ mɔgɔ kɔniya la. Naamu. An tɛ mɔgɔ hasiliya la. Kosɛbɛ. Manden bɛɛ fɛn kelen. Naamu. A bɛɛ fɛn kelen kɔnɔ kisɛ de. Siga tɔɔrɔ. Mais an ka hɛrɛ min dɔn. Naamu. An b'o de ɲini dɛ. Kosɛbɛ. O kana kɛ mɔgɔ ma baasi di. Abada. Ni mɔgɔ min y'i sen bɔ dɔn. Naamu. I n'i yɛrɛ sen bɔ dɔn. Kosɛbɛ. O kɔ an ma mɔgɔ gɛn. Abada. I y'a faamuya. Naamu. Mɔgɔ b'an bila de. Naamu. O kɔ an tɛ mɔgɔ bila. Abada. Ni mɔgɔ min fana bɛ fɛn min ɲini. Naamu. I ko f'a ye. Kosɛbɛ. N'an bɛ so la. Naamu. An bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o la. Siga tɔɔrɔ. Ne bɛ kuma dɔ yan. Naamu. N bɛ kuma di sikɔrɔ ma. Naamu. N'o ye n dɔgɔkɛ de. Kosɛbɛ. Hakɛto b'a la salala nabi. Keyita. Ni n donna min gosi la o bɛ hakɛto. Naamu. Naamu. Komi kɔrɔ y'a fɔ cogo min na. Kosɛbɛ. An nana kun min na dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Naamu. An ka commandant. Naamu. O ye mairie ci. Kosɛbɛ. Mairie ci ka kibaruya la an tulo kɔnɔ. Naamu. Ka fɔ découpage kura dɔ bɛ yen. Naamu. O kan ka sigi sen kan. Naamu. O découpage nin. Naamu. Fɛn caman b'a kɔnɔ. Kosɛbɛ. An ko o rɔ ko a tɛ ɲa. Naamu. F'an kɛ fara ɲɔgɔn kan. Kosɛbɛ. Ka kuma o kan. Naamu. An yɛrɛ bɔra o don an bɔra préfet fɛ yen. Naamu. Ale ko ko de ka ɲi. Naamu. Sigida mɔgɔw. Naamu. Sigida mɔgɔw. Naamu. Ni aw tora ka ɲɔgɔn ye. Naamu. Ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Kosɛbɛ. A bɛ na ni développement ye. Naamu. Donc ko de ka ɲi. Kosɛbɛ. Problème foyi t'a la. Naamu. Donc ala ka ɲa ka d'a ma. Ami ami. Ala ka ɲa ka d'a ma. Kunba. Silamɛ jama wasalaamualeykum. An sigira hɛrɛ ala k'an tile hɛrɛ la. An sigilen sun min kama ala ka sabati. Ala k'a k'a yɛrɛ ta ye ala kana kɛ maa si ta ye. N ma gɛlɛnna o. Kanibalaka minnu bɛ yan u bɛɛ lajɛlen ka hakɛ to an ka kuma ɲɔgɔn tɔgɔ la o ka di n ye. Parce que kanibala de foyi tɛ se ka kanibala bɔ kanibaya la. O ye sinji kelen de ye. Kanibala m'o mɛn. A ka ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la. Ko ka samalenkaw fo k'u waleɲuman dɔn. Ka dugutikaw fo k'u waleɲuman dɔn. Parce que an sigilen kuma kun na bi. Olu de y'an wele ka taa. Parce que ni olu y'an wele ka taa olu de y'a la kanu. K'a fɔ sigi ka kɛ région ye. Ni a ma kɛ région ye n'a proposition nana k'a fɔ k'a bɛ kɛ cercle ye. Bonya ni karama olu ta ye. An bɛɛ lajɛlen bɛ fara sigikaw kan ka olu barika. Kiyabakungo an b'o hakɛto ɲini k'aw fɛ. Parce que ci ye juru ye. Ci bɛ su ma tuma min na an bɛ samiya waati min na lako cayara. N'o tɛ Kiyabakungo k'a bɛ tuma ka kɛ yan bi. Mais a ma kɛ dɛ premier avion min mais o bɛ Sidi de tɔgɔ la o tɛ Kiyabakungo tɔgɔ la n'o tɛ min y'a dayɛlɛ o Kiyabakungo ka ye. Mais ni Kiyabakungo ka ma se ka na ni anw bɛ yan. Anw n'u bunna ɲɔgɔn na de donc wajibi don u ka fo ka folikan mana fɔ an k'an k'o fɔ. Alihamudulila Dawudali yɛrɛ Dawudali bɛ yan. Nin ye ɲɛna k'a fɔ an ye ka kuma nin an ye ka munumunu yɔrɔ tɛ o. Gafe min fɔ ci lase cogo de y'a kɛ. Gafe min nana gafe nin ye k'a yira an b'a fɛ a ka kɛ tan ta. Ni ma fili proposition. N'o proposition don a bilara ka na di yan anw de b'an hakili cɛ ka bɔ a kan. Min ya an ye min minɛ an b'o fɔ an ma min minɛ an b'o kɛ sɛbɛn ye k'a ci u ma mɔgɔ minnu fana y'a kɛ fɛn fɛn ye Liyamu mara ka kɔrɔ gouverneur commandant de service olu de don koyi donc k'a fɔ ko fili b'a kɔnɔ a bɛ se ka kɛ fili y'a kɔnɔ mais lawuli ma kɛ
lawuli ma kɛ donc ne bɛ mun ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ yan est ce que parce que commune de Mande an tun bɛ k'o de makɔnɔ dɔw n'a tun b'a fɔ k'an b'olu de makɔnɔ olu ka position na n'olu ka position k'u fara yan kan an b'o de kɛ gafe ye an sɔnna i ma mɛ an b'a ka commune de Mande ka fara yan de kan yan sɛbɛnni kan ka tila ka dɔ fara sigi arrondissement kan parce que n'o kɛra an ka nafa b'o de la mɛ n'an y'a munumunu an ye ka kuma munumunu ta tɛ o fɛn min nana fɛn latigɛlen tɛ fɔlɔ n'a ma latigɛ an ka laɲini sa an ka laɲini laban min an k'o sɛbɛn k'o d'u ma bon an b'a fɛ a ka kɛ tan de n'o kɛra a ka ca Ala fɛ an bɛ wasila ɲuman sɔrɔ a la hakɛto b'a ka sɔrɔ a bɛ yafa ma koyi an kɔrɔw n'an bɛnkɛw ani an baarakɛɲɔgɔnw ka bɛɛ lajɛlen fo kuma di ma y'a baralen dɔ dɔɔni parce que n ta miiri dɔ n ta kuma wɛrɛba tɛ yan mɛ nisɔndiya kuma de don ni jama ɲɔgɔnna welelen ko min kama o tɛ ko fitinin ye a fɔlen ko ka sigida minnu ma gɛrɛlen ɲɔgɔn na minnu ye kelen di mara kurali ko nin dɔ o yi fara ɲɔgɔn kan an ni minnu ye kelen di kabiri kunu fɔ bi n'an y'a ye k'a fɔ dɔ bɛ ka b'o la wajibi don an k'an ka yɛrɛma ɲininka o de kama laɲini ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi an baden fɛn fɛn ni an n'u ye kelen di kunu fɔ bi wele sera bɛɛ ma narena bɛ yan dankasa bɛ yan k'o fara ɲɔgɔnna caman kan an ka commune bɛ arrondissement tɔgɔ la donc n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baara bɛ ɲɛ cogo min na an b'a fɛ ka kumaw de ka bɔ yira an ka faamaw la donc mankan t'a dɔ kɛlɛ t'a rɔ administration bɛ nɔgɔya ma ɲa min ma an y'o le ɲɛɲini na an ka adamadenya kɔnɔ donc bɛɛ k'o bila hakili la k'a dɔn k'a fɔ an nana hɛrɛ kuma de la an nana kelenya kuma la an nana sigiɲɔgɔnya kuma la donc n'o tora hakili la gɛlɛya tɛ sɔrɔ baara kɔnɔ hali bi Ala ka ɲɛ ka d'an ma Ala ka sigida Ala ka yiriwa merci n balimaw cɛmancɛ fanga n'o ye transition ye mɔgɔw hakilina tɛ kelen ye a la dɔw ko ka do suman ka fara kan dɔw ko ayi ko mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ ko ka dɔ b'o la dɔw ko u kana tɛmi CEDEAO ye waati min fɔ ne ka kuma kɔnɔna na n b'a fɔ ko CEDEAO ma Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya di nka dɔn tɛ tɔtɔ ko la jamana kɔnɔdenw de hakili bɛ ɲininkali de kɛ juma hamalisi minnu bɛ Mopti region na olu bɔra ka taama boloda taama min ŋaniya jira taama de don k'a fɔ ko ka dɔ fara cɛmancɛ fanga kan radio ɲɛta ka lasigidenw bɛ Mopti n'o ye an dɔgɔcɛ kuma ale tun y'an ka ciden kɛnɛ kan a ye fɛn min sɔrɔ k'a d'a ma o filɛ nin ye Gawusu Kuma radio ɲɛta ka cɛsigi min bɛ Mopti mara kɔnɔna na an bɛ ɲɛta n'a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ jumadon min ye Sheikh Hamawu la ka kalandenw ye olu bɔra ka ŋaniya jira taama kɛ taama min n'a ɲɛkisi an ka fanga bɛ maa minnu bolo don min na i ko bi olu ka ŋaniya jira taama kɛ ka s'u ma k'a jira k'a fɔ u bɛ taabolo min kan o kɛra olu ka hakilila ye olu ka ɲɛmaa y'o min fɔ o lapasali kama olu yɛrɛ bɔra nka ni jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan Mopti jumadon ka taama ŋaniya jira taama kɛ yaasa ka se k'a jira fanga tigilamɔgɔ da olu b'u kɔkɔrɔma don u ka jamana in mara fo ka taa se jamana hakili sigi ma waati min na ni jamanadenw hakili sigira waati min ko jamana ye taasira ɲuman ta o kuma na waati ka sɔrɔ ka kalafiliw boloda o y'olu ka hakilila ye n'o tɛ jamana bɛ lahalaya min na sisan ni k'i bɛ kalafili boloda ni an ma farati an bɔra min ɲɔgɔn na an bɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ ma donc olu ka laɲini ye min ye o cɛ ni muso ani denmisɛn ani maakɔrɔ maa maa kun bɛ taama in na u ka laɲini fanba kun ye min ye o de y'o ye jamana ka to surasiw bolo ni waati na u k'u seko kɛ jamana marali la jango u bɛ ka yuguyugu kɛlɛli min daminɛ ni maa minnu ye faso nafolo dunkojuguya kɛ u bɛ k'olu baara minnu daminɛ sisan ni an donna élection kɔnɔna na sisan o baara minnu bolodalen filɛ nin ye min bɛna na fanga na n'a ma se k'a waleya o bɛ kɛ sababu ye ka jamana sigi kɔ parce que maa caman de tɛmɛna jamana kɔnɔ minnu y'a kuma fɔ u ma se k'a waleya o kuma u b'a ɲini jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka surasiw n'u kuma tɔgɔma don u ka baara in kɔ u bɛ ka baara min boloda faso ye faso bɛ se ka bɔ dɛgɛ kɔnɔ cogo min na kibaruya min bɔra la aw yɛrɛ bɛ n'olu lamɛn kibaruya nataw la inshallah an b'an ka foli fɔlɔ di an fa Buye ma Sanamala denkɛ Buye Nɔrɔ Buye an b'an ka foli fɔlɔ di an fa Buye ma Ala ka sijan ni kɛnɛ di an fa Buye ma ka sijan ni kɛnɛ di an fa Buye denw ma ka sijan ni kɛnɛ di Sakana ka kalandenw ma an b'an ka foli kun filanan ta ka ɲɛsin jamana président ma Assimi Goïta a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen an b'an ka foli segin tuguni siɲɛ sabanan na ka se an yɛrɛ ka dugu in n'o ye Mopti gouverneur ye a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo k'a fɔ Ala ka an n'u dɛmɛ u ka baara la sɔgɔmada na Sakana ka kalandenw bɔra k'an ŋaniya yira an fa Buye la an fa Buye tuma min na n'a nana ka na Assimi Goïta n'a ka gouvernement ye u fɔlɔla ka yurugu kɛlɛ u fɔlɔla ka binkani kɛlɛ
u fɔlɔla ka sécurité assuré u fɔlɔla ka kalan dɛmɛ walasa kalan ka taa ɲɛfɛ u fɔlɔla ka baara kɛ jamana in ye tuma min na an fa ye nin ye a y'a ye ja a kun mago bɛ baarakɛla minnu na o ye ninnu de ye o tuma a y'a ka weleda kan bila ka waati jan kɛ a bɛ weleda diɲɛ bɛɛ ye ka fɔ nin transition an k'a dɛmɛ walasa u ka se u ka baara in lase o tuma an fana bɔra Mopti yan bi k'an ŋaniya jira an fa la a ye hakilina min fɔ nin jamana kuntigi ka dɛmɛni na anw yɛrɛw b'a fɔ a la an b'a dɛmɛ nka an fa kuma dɔ fɔ président ye an fa a ye kuma dɔ fɔ président ye a ko président ma ko taa ko kana siran ko n'i y'i kɔfilɛ k'an b'i kɛrɛfɛ taa kana siran nka n'i sirala n'i y'i kɔfilɛ i bɛ taa ka anw jɔlen to anw tɛ siran an tɛ bɔ nɔ na an yɛrɛ b'o fɔ nin yɔrɔ in na jama bonya b'a la ala sago jama bonya b'a la nin Mopti sigana kalanden Mopti silamɛ bɛɛ bɔra ka fara an kan nin baara in na o tuma ni ala sɔnna an bɛ bɔ yan sisan an bɛ se gouvernement ma lettre min b'an bolo an bɛ taa di gouverneur n'a ka jama ma k'a jira u la k'a fɔ an ŋaniya ye nin ye yarabi ala k'a ɲɛ k'a d'an ma ala k'an bɛɛ sara kɛlɛ la yarabi salamu aleykum. n tɔgɔ ye Mama Sabe ka bɔ sigana kalanden ka Zaria la Mopti n ye alimami nayibu ye awɔ inshallah. bon hakilila wɛrɛ tɛ an b'an karamɔgɔ kɔ an fa ye ale de y'a ɲini k'a fɔ ko jamana ka transition dɔ ka fara kan mais a fana ma ta fɔ gansan a ye baara dɔ de o de y'a to a y'a fɔ o na ni jamana faamaw wulila ni an ka nin transition faamaw wulila ka yuruguyurugu kɛlɛli daminɛ kalan in tun bɛ gɛlɛya sira kan u sera ka kalanko cɛsiri min kɛ a la a n'a y'a y'o nɔ minnu bɔ o kosɔn a diyara ye transition dɔ ka fara kan walasa ye baara minnu daminɛ o ka se k'a lase o tuma a y'an ŋaniya jira kɛ an fana ka kalandenw ye an b'a kɔ yan an fana wulila ka weledakan min bɛ ne bolo baara in tɛ maa kelen baara ye an bɛɛ ko jamana in ko an bɛ fɛ ka bɔ nɔgɔ la mais fanga tɛ se anw jamanadenw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jamana bɔ nɔgɔ la o tuma anw wulila cogo min an bɛ fɛ silamɛ bɛɛ ka fara an kan ŋaniya ɲumantigi bɛɛ ka fara an kan bɛɛ ka fara an kan an k'an ŋaniya kɛ kelen transition walasa ka se ka sira sɔrɔ n'a ye sira sɔrɔ jamana in bɛ se ka bɔ dingɛ na kuma maa kelen kungo tɛ bɛɛ de kungo dɔn n bɛ weledakan de ka tɛmɛ bɛɛ kan bɛɛ ka fara an kan ala ka nin baara ɲ'an bolo inshallah. tɔgɔ ye Tɛnɛ Koyita ka bɔ Mopti yan nɔ komi ne bɛ kuma ni président Ninkun ye n'o ye Binta Koyita ye komi kɔrɔ kama a ma se ka na ne bɛ kuma n'ale Ninkun ye a diyara an ye a bonyana an ma sabu an bɛ ɲɛtaa de ɲini an ka jamana in ka basigi jamanadenw kan ka bɛn an b'o de ɲini gɛlɛya min bɛ an ka Mali kɔnɔ pour que a bɛ se ka wuli ka bɔ an ka cogoya min na o de ye taama in kun ye an Baba Buye fana hakili b'a la a tɛ foyi kɛ gansan n'i y'a ye fɛn o fɛn kɛ i b'a sɔrɔ ala de y'o jira a la o tuma an bɛɛ ka bɛn kan kelen kan ka fanga to sɔrdasiw bolo fɔlɔ sani jamana ka basigi ni jamana basigira o tuma an bɛ sɔrɔ ka bɛn kelen ma ni ala ye garisɛgɛ min garisɛgɛ don fanga na o b'a sɔrɔ o kɔni de y'an ka welewele dakan ye an nan'o de la. n bɛ foli d'aw ma fɔlɔ ka foli du bɛɛ ma gouverneur tɔgɔ la fanga kɔni n'i ka jamanadenw b'i nɔfɛ o de ka di fanga ye a ka fisa ni dɔngɔ dɔ mankan ye a ka fisa ni dɔngɔ dɔ fɛn dɔ jamanadenw ni fanga cɛ mais n'i y'a ye jamanadenw ko wulila k'u b'u ka fanga soutenir o kɔrɔ ye ko fanga in ka d'u ye o kɔrɔ ye fanga in a bɛ baara la a bɛ taabolo ɲuman de ka di o de fana ka di fanga fana o de ka di fanga fana ye. o tuma an bɛ dugawu kɛ an ka jɛ ka kumakan laban min fana b'i fɛ ka taa jamanaden bɛɛ yɔrɔ yaasa gafe min f'i ɲɛna bɛɛ ka se k'i wasa don a ka se ka kɛ jamana ye bɔda ye cogo min. bon gafe min sɛbɛnna a kɛra bɛɛ ɲɛna o ye ka jamanadenw ka segin ka hakili sɔrɔ ninnu kan ka wuli ka cɛsiri Mopti ka se ka sabati an y'o de ɲini Mopti ka se ka segin a cogoya kɔrɔ la bɛn kana gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka wuli ka an dɛmɛ ka gɛlɛya ninnu kɛlɛ donc n'o tɛ yen fana man ɲi donc en tout cas ninnu y'u lahidi u y'u kan di ko mankan bɛ yɔrɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ n'ala sɔnna u bɛ wuli k'u cɛsiri vraiment jamana in bɛn ka se ka na hɛrɛ ka se ka na sabati fana ka se ka na. Kulubali